سورة فصلت نية قرآن سورة بيناني أني كلنا دي بيوروني كلنا دو جينيلا أيام بيدورو أني ناني كلما كم ولو بلان بيكونونتو أني ورو حرفو باس بني كم فلا أني بيسيني أني فلا نعم بسم الله الرحمن الرحيم نعم. الله أعلم بمراده بذلك تنزيل نيجي جيني دي الرحمن كبوهين الله بولي مسايرو الرحيم نوهين كرنجر نمساي كتاب دون فصلت آياته ويا آية فرنفسيا قرآنا كاكي كلام فيني عربيا نوي عرب كاني لقوم موي يعلمون نمبادو كما نيافا جومي هيمي منونو أوا أنغاني من سوغان ودي الله أعلم بمراده به نودي حديثو فانفلالا إيكادو كون حديثو دو نانا ko hemimi adise ndo sahale do ko ala togodo do hemimi ko ala togodo do budala modo de la kala kra nyininga ko no onde hemimi ko rodole ako togoda menawdo ala kra jabi ko togoda menawdo ngam min goni sabat lan ko sube ko de ka fa ko ala de ba kala nyindo nay bari kelema fola mutashabi minu fura udodo aw tanzilun jiginindo min arrahmani kaba hine labole masayro الرحيم no hine kerengerne masay كتاب hine labole masa ode alabe hine labole mindi no ata'u ar-rububiyyah lamuni gal soni ala debe jonni lamo fembe la jele lamuni anyumana juguma ala debe jona bela jele arrahim wa ataul uluhiyya liman yaka soni ni sona ala tama ibe min kalama te min kalama ibe min do te min don kay kunda bela jele koro ka ke ko mena fo akeri nyana ere ikado ka foko wodi rahimu nam كتاب niye kitabu de kitabu koro jumai fenka fule nyonga bari kitabu be sebeni de faranonga afala mu kitabu nam fusilat ayatuhu uye kitabu ni ayu faranvazia ka banga ni kiruye ani qisawiye ani wajuluye kage kalam fenye arabiyan arab kanye لقوم fusilat chogo ya faranvazia chogo jumendela a folo comme nya fa e damina la chogo mi qur'ana fulani pour que qur'ana sebe o kunti ke fe ati fara qur'ana ka fe ayan kelen di fara qur'ana ka fo mo fla ka shedeya sebenenga a sebenenga yi o ya folo yi fem fe sebene mai o to fara qur'ana ka o be qur'ana fara nyonga domi sahabo ka wati rasul kirate ni a sebene nyera tumami u be shede flanyini minnu be shedeya ka foko qur'ana do no shero surla fo amana ke qur'ana yoro do be no shede kelen de surla ola o shede kelen do go Khuzaimah ibn Sabit o de surla ola o kumba fe ka tuyi ko bari ka sabuge ko mo kelen ga shedeya ma deli ka ayan sigi fulo ma ki kun do be yikanto ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ni Khuzaifatu sedera femina ko fa wa hasibuhu ko babu shede ko ne mago be mo fulala ngani Khuzaifatu kelen ni shedeya di feminga ko bi wasa o sallallahu fi ala kira sallallahu alaihi wasallam
a delila ka dɔnɔni kɛ yahudiya kɛ de bolo mais dɔnɔni fɛn in ala kɛra kelen ka sɔrɔ a taara a sara nka ala kɛra y'a sara sallallahu alaihi wasallam ka sɔrɔ a ma seede bɔ a saratɔla la maaw bɔra a tali kalama mais ala kɛra kɛtɔla k'a sara a ma mɔgɔ kɛ seede yahudiyakɛ de wulila ka na ala kɛra kani ko ala kɛra ma sallallahu alaihi wasallam ko nana n ka fɛn dɔ fɛ a mɛnna ala kɛra ko fɛn ɲuman ye o ye ko n ye min minɛ i la a ko ne y'a sara de ne taara d'i ma a ko ayi ko a ma di a ko ne taara di a ko yala jɔnni y'i ka seede ye nin sahabakɛ in wulila ka jɔ a ko ne de ye seede ye kira y'a di ne yɛrɛ ɲɛna a y'a di ne ye seede ye bon yahudiyakɛw ɲɛna ko seede t'a la nin wulilen ko ale ye seede ye dɔrɔn yahudiyakɛ maloyara a y'a kun biri a wulila ka taa bari tiɲɛ t'a bolo voilà ale kun ɲɛna ko seede t'a la o de kosɔn a kun farinyana mais a sabatilen ko seede b'a la dɔrɔn a wulila ka taa jama carinen ala kira ye sahabakɛ ɲininka ko e ko ye seede ye ne tun taara di ka sɔrɔ a ma kɛ mɔgɔ ɲɛna e kɛra seede ye cogo di a ko ne bɛ da e la san kaba ka kibaruya la e b'a fɔ ne ko ala ko tan ne bɛ da a la o ye ɲɔgɔnna ko baw kan warimisɛnw e ko e ye warimisɛnw sara ne bɛ se k'o la wari ni ye warimisɛnw de ne bɛ se k'o la a ma kɛ ne ɲɛna de nka ne dalen b'a la n tigilen b'a kan ni e kɔni ko k'i y'a sara dɔrɔn i y'a sara de kabini o don de la ala kɛra ko ni nin kelen seyara ko ko la k'a bɛ jɔ maa fila jɔyɔrɔ la ala kɛra o kuma in fɔ o kuma in nana nafa ɲɛ nin don na nin aya in ka kuranɛya sabatira n'ale ka seedeya de naam kaza kuranɛ sigira nin cogoya la a bɛ tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na halala ni haramu a bɛ olu bɔ ɲɔgɔn na wagadu ni wayidu layidu ani bagabali batu ani kuta baraji ani yankata a b'olu bɛɛ lajɛlen faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na bari ka sababu kɛ ninnu ye seede wajibiya kuranɛ sabatili la o tuzakira ihdahuma al-ukhra ko seede ka kɛ fila ye o na ɲɔgɔn hakili jigin kuranɛ bɛ jigin don min a y'a sɔrɔ arabu ka ko basigilen tɛ lahala kelen kan kabila bɛɛ lajɛlen ka loi b'i bolo kuranɛ jiginna ni kunfin ninnu kan kunfin ninnu ɲɔgɔn cɛ ka kuranɛ kɛ kabakoba ye ka kɛ arabukan ye yalasa kantigi tɔ bɛɛ lajɛlen n'a ka tata ta la arabukan de ye kan ye kan min yiriwalen don arabukan de ye kan ye kan min basigilen don arabukan de ye kan ye ni kan in bɛɛ lajɛlen bɛ a ka tata sɔrɔ a la fala tu'addu wala tuhsa ajaibuha wala tusamu alla kisar bisan kuma nya fa chuma qur'ana femba do kabakoba do nam qur'anan kalam fenye arabiyan no arabukanye qawmin mawi ya'lamuna minum ba don bashiran minum ba fam o arabu de kuma na uluna lase mogotoma comme nya fi jogomi qur'ana dira nga dira mogo de ma hakilimaw de ma minnu b'a faamu n'olu y'a faamu cogo min olu bi sɔrɔ ka di o kɔfɛ mɔgɔw ma a bi sɔrɔ ka na o cogoya la fo ka na se a ma kuranɛ nana o nacogo de la bashiran a kɛra nisɔndiyaliba de ye wa naziran ani bagabagalibaga warada kisaruhum usɔnjaman ye godi fahum olu la yasmauna o tɛ mɛnni kɛ wa qalu bagabagalibaga kuranɛ a b'an bagabaga a b'an bila sira a b'an bila ladamu sira kan a b'an bila bonya sira kan a b'an bila an ka Alahu tabaraka wa taala dɔn k'a ka fɛnbaw dɔn kuranɛ b'o de ɲini an fɛ waati bɛɛ lajɛlen na nka ni maa min kun magosi ladamu bɛ gɛlɛya o tigi ma
nam وقالوا uko قلوبنا ala kira ma ko an dusukun في أكنة abe datugula unna مما mini fenye تدعونا nabi kan wele إليه katoro uma ووقر fen kolo girinde sorlembe في آذاننا antlo dungewla وحجاب sutura lambe من بيننا an ce وبينك ani ece فاعمل i ka baara kɛ i ka denna kan إننا i k'a dɔn anw amiluna baarakɛlaw de ye anw ye n ka denna kan قل mamulamini e k'a fɔ إنما أنا i nama ne بشر ne ye maaninfin de ye مثلكم komi aw yɛrɛw ɲɔgɔn na يوحى o bɛ wayi di ilayya ka na ne ma أنما إلهكم kuranna ye fɛn de ye ale de ye diinɛ kɔrɔtalen diinɛ tɔw bɛɛ lajɛlen kan di silamɛya diinɛ bari ka sababu kɛ hali ni a y'a sɔrɔ dɔw b'u yɛrɛ yen kɔ minnu tɛ silamɛw ye k'a fɔ k'olu bɛ silamɛya sanfɛ ko jama ka ca o tɛ o a bɛɛ lajɛlen mako bɛ silamɛya ka hakililaw la ani silamɛya ka bilasiraliw la hali u ka furu bilali ko u tun b'a fɛ k'o bɔ u ka ko la Fatikan labanna ka mahatagi 4 bilali ma a y'a daga u ye hakilila dɔw ta silamɛya ka sira de kan donc silamɛya de bɛ sanfɛ hakilila fanfɛla la ni ko i bɛ ban ma cogo cogo diyagoya i bɛ segin ka dɔrɔn a ma hali n'i ma don a la kɔni i bɛ majigin ka k'o ye naam a ko ale ye adamaden de ye n'a ko a ye adamaden ye tiɲɛ don ko i b'o de f'u ye a ko nka u bɛ wahayi di ka ne ma n'i ko ni kira ye kɛlɛ ni wahayi ti ne ma dɛ naam u bɛ wahayi di ka na ne ma annama ilahukum ko aw ka batulikɛfɛn aw ka batufɛn ye batufɛn de n'o ye batufɛn kelen ye fɛn kelen pe a b'o de batu o jɔnni Allah fastaqimu a ye tilen ilayi kadoro ala ye mani limaniya ye a ye tilen ka dɔrɔn a ma ni limaniya ye a ye sira tilennen min na sira dunnen ninnu a k'olu to yen sira jɛngɛnnen ninnu a k'olu to yen لأن در المفسدة مقدم على جلب المصلحة تشيني نيوني ودي نيني باو في فلو فين في نوي تشيني سلبيا نو فين في تي نيوماني أو توي أكا نيوماونتا نكمانا أبسروكا إيوا نيوماونتا نغمني إما سما كابو كوجوكو منو واستغفروا فاستقيموا إليه أيتلين كدالما واستغفروا أكا يافين على في أيتلين فلو ككتالي كوتوي كسروكا يافين على في كجيدلو يني نيكما كوري مي مثالي على ni mɔgɔ dɔ ko a bɛ ni mɔgɔ fila jɔra u bɛ ni kɛrɛn ni kɛrɛnnifɛn ye bon kɛrɛnnifɛn ninnu kelen ta o ye mangoroden ye mangoroden kelen de b'ale bolo a bɛ fɛ k'i bɔ n'a ye kelen farakurun de bɛ bolo o b'a fɔ k'i bɔ n'a ye awa n'u fila y'u bolo yan ka sanfɛ k'u bɛ na kɛrɛn e bɛ jumɛn de kunbɛn k'i yɛrɛ ɲini o la o tɛ fara ya wala fara parce que ni fara in sɔrɔ a bɛ jogin tiɲɛ don ni mangoro in sɔrɔ i b'o dun o ka di nka ni fara gabakuru in sɔrɔ a bɛ jogin dɛ n'o fila ɲɛ sini ma i bɛ gabakuru in fɔlɔ de kunbɛn fɔlɔ wa arabu k'o de ma ko dari uli mafsadati muqaddamu ala jalbi al maslahati an ka tilen fɔlɔ o kuma na an ka yafa deli voilà tilenya in o ye darul mafsada ka tiɲɛni ye tiɲɛni min bɛ an ka kow la an k'o bɔ a la ka tilen ka sɔrɔ ka yafa ɲini Alahu tabaraka wa taala ka jidi ɲini n'a fɛ naam bɔnɛ bɛ filangafu ye filangafu minnu n'u ti jakade alaala ma olu ni laara ye olu tigitigi kafiru dɔn ko bɔnɛ bɛ maaw ye filangafu ye filangafu minnu n'u ti jakadi olaw u ka filangafiya sɔrɔla ko jakadibaliya de fɛ sage o bɛ faamu kɛ ni banna ka jakadi bɛ i kɛra filangafu ye aw b'a kalama murutili fɔlɔ min kɛra silamɛya kɔnɔna na o murutili fɔlɔ o sɔrɔla mun de fɛ o ko de ko olu tɛ jakadi maa fɔlɔfɔlɔ minnu murutila o murutila de k'u tɛ jakadi Abubakar Siddiqi ale ka waati la
Abubakar ye mun de f'u ye Abubakar Siddiq y'u jaabi de a ko an ka taa jihadu an ka t'u kɛlɛ an ka nbamuru ta u kama an ka t'u kɛlɛ u ko b'u kɛlɛ cogo di silamɛw don Umaru ko kana kɛ a ko wallahi law mana'uni anaqan kanu yadduha ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam laqataltum alayhi a ko wallahi hali n'u bana ka baden kelen de di u ye jaka bɛ di ka to baden kelen ka sɔrɔ u tun b'o baden kelen di Alakira ma ne b'u kɛlɛ f'u ka baden kelen di n'u m'a di bɛɛ n b'u kɛlɛ naam bisimilahi naam o de don f'u ka maamuru kelen fɔlɔ o de kosɔn maa minnu ye nabimiya wele Saja ye o ye muso ye ko ale ye nabimiya muso ye Musaylimatul Kadhabi ale fana ye muso cɛ ale ko ale ye nabi ɲuman ye o ye fɛn fɔlɔfɔlɔ jumɛn in de ye fo u ka mɔgɔw ye ko a ye don anw ka diinɛ la an bɛ jaka bi ka bɔ aw kan n'aw donna an ka diinɛ la an bɛ jaka bi Muhamadu bɛ ka jaka min wajibiya aw kan anw b'a bi maaw donna u ka diinɛ la bari ka sababu kɛ ɲɛ bɛ nafoloko la adamaden caman bɛ yen u tɛ nafoloko in tulon na de o de kosɔn Ala ye jaka ni kafiriya tugu ɲɔgɔn na ni bana ka jaka di bɛɛ i kɛra kafiri ye o kɔrɔ ye min ye i ye Ala fisiringaliya naam bisimilahi mɔgɔ minnu dogo buna basiko a ko humu ledina la yaquluna la ilaha illallah ko la ilaha illallah fo man bɔ maa minnu ma la ilaha illallah tɛ minnu fiko ye ko olu de kɔdɔ bari la ilaha illallah ale ye niw ka jaga de naam ani minnu t'u yɛrɛ sɛnɛ ka bɔ filan ka fɛn ma ni tawhidi mɔgɔ minnu n'olu limaniyara n'u ye ɲuman baara baraji b'u ye o ye kɔtigɛ fɛn dana ye baraji min b'u ye o baraji tɛ kɔtigɛ dɛ cɛ de tun bɛ yen cɛkɔrɔba dɔ don waati bɛɛ ale ka dugawu kun ye de ko Ala an b'a ɲini i fɛ i ka baarakɛlaw tɛgɛlankolon k'o kɛ fantanw ye i ka karamɔgɔw kɛ banaw ye o de tun ye ale ka dugawu ye cɛkɔrɔba in ka dugawu bɛ o ye baarakɛlaw ka fantan ye i ka karamɔgɔw kɛ bana ye bon baarakɛlaw ye ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka taa kadɔrɔ ma ko e ka nin dugawu ye a ma se ka fɔ e ko a bolola baarakɛlaw kɛ fantan ye ka awa karamɔgɔw kɛ bana ye a ko o kɔrɔ ye min ye baarakɛla filɛ nin ye ni baarakɛla fara baara in saliya bɛ don a la adamadenw dun mako bɛ ale ka bɔla baara in na waati bɛɛ u b'a fɛ ale ka kɔlɔsi sɔrɔ waati bɛɛ ni wari tɛ yen jagoya i tɛna wuli ka soli ka na ni maaw mako bɛ baara la waati o waati u b'a sɔrɔ i bɛ baara yɔrɔ la nka n'i fara ka hakilila tigɛ ne bɛna fɔ tile gannen ko de dɛ o da man di maaw la bon karamɔgɔ ko k'olu kɛ bana ye k'o le kɔrɔ jumɛn ye a ko karamɔgɔ k'e mana kɛ fantan ye i b'a ye Ala ka diinɛ a bɛ yɛlɛma i bɛ karamɔgɔ kɛ fɛn t'a bolo minnu ka juru b'a kan na a tɛ se k'u ka tiɲɛ fɔ diinɛ bɛ yɛlɛma k'o de kosɔn ne bɛ dugawu in kɛ n'o tɛ a tɛ k'a fɔ n bɛ karamɔgɔ fɛ ka baarakɛlaw tɔ n bɛ jama ɲɛni jama bɛ tilen ni sira min ye n bɛ k'o de fɔ nafolo ko in ma nɔgɔ fiyewu o de kosɔn Ala y'a fɔ k'a gɛlɛya k'a fɔ ko minnu tɛ jaka di naam e k'a fɔ yala aw bɛ kafiriya de wa ni masa ye masa min ye dugumakolo da tile fila la aw b'a kalama Ala b'a fɔ fɛnw ma de ko kun fayakun kun fayakun ni Ala ko min ka kɛ o bɛ kɛ bon n'a y'o faamu Ala dun bɛ tila k'a fɔ ko ale ye dugukolo dilan tile fila la o kumana o ye jumɛn ye aw bɛ kɛ a la wa ayi ne ye n ka fini de di kalalikɛla ma n ye n ka fini di kalalikɛla ma a ko dɔgɔkun kelen ko n kana fini minɛ bon ne taara fini minɛ n ɲininkara ko yala fini ko yala a dilanna tile joli
ne b'a fɔ ko fini dilala dɔgɔkun kelen de fini dilala dɔgɔkun kelen nka dɔgɔkun kelen ma kɛ fini dilala o i b'a sɔrɔ sɔgɔmada kelen de a ye fini dilan komi tuuru kuma se ne ma de voilà ko ninnu b'o cogoyaw de la ko nin fɛ ko nin a n'a ye nin da nin tile hakɛ in na u tɛ ɲɔgɔn wuli de laɲiniw de tɛ kelen ye a la quoi voilà naam وتجعلون أندادا aw bɛ sinaw kɛ لهم ala bolo k'o kɛ ala jɛɲɔgɔn ye ذلك o kɛba rabbul alamin o de ye danfɛn dabama ye وجعل رواسي ala ye kulu sabatilenw kɛ فيها dugukolo in na من فوقها kabini a sanfɛ وبارك ala ye barika dɔn فيها dugukolo in na وقدر أقواتها ala ye dugukolo ka balo dantigɛ ka tila dugukolo in na في 4 adamadenw ni أيام baganw ye tile naani na سواء dakɛɲɛni na lisayilina ɲininkalikɛlaw ye ka bɔ dugukolo dali ma ثم ka segin سواء ala ye n dakɛɲɛna إلى ka السماء taa sankolo ma وهي n ɲɛ b'a la dakɛɲɛni komi an y'a fɔ ye cogo min ka a min bɛ segin ka toro larisi ma o ye sigiyɔrɔma 7 ye ɲɔgɔn ye kuranɛ kɔnɔ n'o tɛ dakɛɲɛni nana kuranɛ kɔnɔ a bɛ sen 12 bɔ dakɛɲɛni kɔnɔ a nana kuranɛ kɔnɔ a bɛ sen 12 bɔ nka tuma dɔ la dakɛɲɛni bɛ na a b'a sankolo ani dugukolo kunba tuma dɔ la a b'a dakɛɲɛni bɛ na cogo wɛrɛw la mɛ a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan kɔni o ye nin jate de ye naam bisimilayi وهي ayi a dakɛɲɛna ka sɔrɔ sankolo ma وهي waya ka sɔrɔ sankolo in دخان dukhanun sisi do فقال gasilama de don gasi min kurutalen don faqala allahu taala ko لها laha sankolo ma وللأرض walilardi ani dugukolo ma itiya itiya a ye na n ka muradu ka sɔrɔ ne ka laɲini ma طوعا batula aw karihan walima jagoya la قالتا sankolo ni dugumakolo ko أتينا anw nana ta'iina batulibagaw ye فقداهن a y'o kiiri 7 سماوات sanga 7 la في يومين tile 2 la o ye alamisa ni juma ye وأوها a ye wahayi de في كل سماء sankolo bɛɛ lajɛlen na أمرها sankolo in ka kɔɲɛw la وزينا السماء الدنيا naam amara bihi man fiha min at-ta'ati wal ibada a ye batu min ɲini a y'o d'u ma wazayanna samaa aw ye sankolo cɛɲɛ الدنيا sankolo min ka surun aw la بمصابيح ni dolo lanbanw ye وحفظا ani tangali ye ذلك a ko min y'o ye تقدير العزيز o de ye se ma se ka jateminɛ ye العليم n'o ye a bɛɛ lajɛlen dɔnbaga ye وأن أردوا a y'a jira ko wa hifuzan ani k'a tanga a bɛ tanga ka bɔ mun ni mun ma i k'a dɔn dolo tasuma ninnu olu bɛ tangali kɛ ka bɔ fɛnw de ma komi n'a fɔ jinɛ kafiri ninnu ni shetani ninnu ala bɛ sankolo tanga ka bɔ olu de ma yanni alakira ka ci i k'a dɔn ka fɔ ko dɔnni de tun bɛ yen nɔ ko kahana minnu bɛ jinɛ tɔn kɔnɔ olu b'a ɲɛdɔn u bɛ kuma ni jinɛ ka kan ye u bɛ lajɛliw kɛ fanga tun b'o la kosɛbɛ kira bɛna waati min ni Abu Sufyana muso Hindu n'i y'ale jateminɛ ale furulen tun bɛ cɛ min ma cɛ in tɔgɔ de tun ye ko Fakihu in awa o de tun ye a cɛ fɔlɔ ye o tun ye maa fanansiriba de ye i y'a dɔn ale yɛrɛ Hindu in yɛrɛ a fa ye Utubatu de ye a cɛ de ye Abu Sufyana ye mais Abu Sufyana t'a cɛ fɔlɔ ye a cɛ fɔlɔ ye Fakihu de ye k'a to Fakihu ka furu la Fakihu y'a dɔn arabu ninnu fanansiribaw de tun b'o la Mut'im ibn Udayi ninnu olu tun ye fanansiribaw de ye yanni ka silamɛya yɛrɛ na nka olu tun b'u taw kɛ tɔgɔ ani awa u ka kabila kɔrɔtali u tun b'a kɛ o n'a ɲɔgɔnna de mais u tun tɛ ala ko ŋaniya la u tun t'a kɛ ala ye alakira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam ko
tuma dɔ la k'ale to a ka kungo kɔnɔ baage ninnu na fɛnw na ko n'ale kun sera a dɔw ka daga kɔrɔ daga min bɛ dunanw fana daga in na ale kun bɛ sigi daga in suma kɔrɔ yanni tile ka jigin daga suma barama suma a kun bɛ sigi o kɔrɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko fanansiribaw de kun don fakiw kun ye fanansiri dɔ ye mɔgɔw bɛ tilen ka ale ka bulonda kun tɛ datugu yɛrɛ y'a dɔn hali sisan mɔgɔ dɔw bɛ yen u ka bulonda tɛ datugu dunan mana na waati o waati i bɛ don bulon kɔnɔ ka dan ni waati min y'i ja i b'a kɛ yen ale ka bulonda kun tɛ datugu o tora o de la don dɔ la delegela ninnu ani minnu bɛna dumuni kɛ ka segin sinɔgɔ y'a dɔ ta du kɛnɛ na donna du kɔnɔ ka da sinɔgɔ y'a ta du kɛnɛ na hindu bɔra sa a bɛna bulonda lajɛ n'a cɛ bɛ yen a y'a sɔrɔ ni cɛ in dalen don nka a cɛ tɛ kɛnɛda la o yɔrɔ bɛɛ hindu seginna ka taa don a ka so kɔnɔ hindu donnen a ka so kɔnɔ cɛ fana sɔmina a y'a sɔrɔ kɛnɛ ni cɛ ka nali ye kuwa cɛ nana sɔrɔ dunankɛ in dalen bɛ du kɛnɛ na mɛ hindu fana donna so kɔnɔ sisan a cɛ sigara n'o ye fakiw ye cɛ in sigara a bolo ko i b'a sɔrɔ ani dunankɛ in kun bɛ ko dɔ de la ale nanen dunankɛ sɔrɔla k'a yɛrɛ kɛ sinɔgɔbagatɔ ye ko tiɲɛ yɛrɛ la ale ma da nin ko la a ko t'i ka so fɔlɔ hindu nana ka so utubatu ko tile damadɔ selen utubatu wulila ka na se fakiw ma a ko fakiw a ko a bɛ n'a ta de an ka ko ɲɛɲini n'o tɛ an ma nin faamu de an ka ko ɲɛɲini an ka taa lajɛlikɛla yɔrɔ a k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ muso in ye kojugu kɛ i bɛ n'a ma kojugu kɛ hindu fana ye muso kɛkun ye hindu ko cogo di hindu ko a fa ma n'o ye utabatu ye a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko est ce que yan'an ka taa cɛ in yɔrɔ la lajɛlikɛla in yɔrɔ la a kana taa nkalon tigɛ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko awa ne ye kojugu kɛ ne dun b'a dɔn n m'a kɛ ni a taara nkalon da na a bɛ kɛ gasi ye dɛ a fa ko n ka k'i ko n ma koyi an tɛ taa ten de n'a ma kabako dɔ jira n na dɔrɔn n tɛ da a ka kuma la o ye fɛɛrɛ kɛ o taatɔ la arabu da a ka kekun a ye manganin dɔ bɔ a bɛ so min kan sokɛ de don a ye fɛn dɔ cogoya dɔ kɛ sokɛ in bɛ a ka cɛya bɔ cogo min sokɛ in ye o kɛ min kɛ a ye fɛrɛla ka ɲɔkisɛ sori o la ka datugu o selen a ko lajɛlikɛla ma a ko an kun nana ci dɔ de la mɛ ne tɛ n ka ci fɔ ye fiyewu fo ne kun ye fɛn dɔ sama i ma n y'a dogo yɔrɔ dɔ la n'i sera ka o fɔ o kumana n bɛ sɔrɔ ka n ka ci fɔ a ko i ka ci fɔ sa e natɔla ɲɔkisɛ min kun b'e bolo i y'a dogo bagan yɔrɔ min o dɔnnen don sa a ko f'i ka a yɔrɔ tɔgɔ yɛrɛ de fɔ a ko nin tɛ fɛn karisa ma se na ten wa a sera k'a ta tɔgɔ ma ka fɔ i y'a faamu lajɛlikɛla in y'o kɛ o kumana a y'a sɔrɔ u taatɔla ni hindu ye o ma taa n'a kelen ye dɛ o taara n'a ni arabu muso caman de ye a bɛ muso damadɔ bɔ o muso jamakulu in awa lajɛlikɛla in a nana i don muso ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ ka na hindu ta a tɛgɛ ma a ko o bɛ ka nkalon da e de la nka nkalon dɔ i bɛ ka min fɔ nkalon dɔ cɛ tun bɛ sinɔgɔ dɔrɔn de la foyi ma tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ gasi t'i la fiyewu m'a ye bɔn o dɔnni de ala k'o dɛmɛ ko wahifuzan dɔnni o de datugura k'a fanga dɔgɔya kosɛbɛ k'a fɛgɛya o tɛ yen bilen naam ni kafiru ye kodi ka bɔ limaniya ma e k'a fɔ ne aw bagabagali sayiqatan perengan kelen na o min aadikaw ka halakili perengan cogoya ani samudakaw ka halakili perengan cogoya
tumami جاءتهم الرسل ni kiraw nanuma من بين أيديهم unyekorlawla ani koyan fanfe ألا تعبدوا kafa kana foyi batu إلا الله fala kelen bewde قالوا uko لو شاء ربنا naguyan maja لأنزل ملائكة ukunna malika jigin إنا an كافرون ye kafiru de بما ni fɛn ye أرسلتم ne y'aw ci به n'o ye alakira sallallahu alaihi wasallam ni ke dola ka nin kalan utabata ninnu magan kafiru ninnu o sɛnɛ minɛ n'a da ye i da de o siranna yankata kana jigin u kan sisan ala ni siran ni jɔyɔrɔ bolo naam فأما عاد amma aadakaw فاستكبروا olu yɛrɛ kunjɛ bonya في الأرض dugukolo la بغير الحق n'a ma kɛ ni tiɲɛ ye وقالوا o ko من maa juman in do أشد n'o de ka gɛlɛ منا ka tɛmɛ anw kan قوة se la أولم يروا yala olu ma dɔn wa أن الله k'a fɔ ala الذي ala min خلقهم n'a y'u da هو o ala in أشد o de ka gɛlɛ منهم ka tɛmɛ u kan قوة se la وكانوا u kɛra يهدون u bɛ nakarili kɛ بآياتنا n'an ka kabakow ye وأرسلنا ريحا an ye fiɲɛ ci عليهم u ma صرصرا n'o fiɲɛ ɲɛ sarsaran de awa ni o fiɲɛ ni mankanbɔ b'a dɔn في a mankan ka gɛlɛn sanji t'a la في أيام bon dɔw y'a faamu ko a ka sumalen don kojugu a sumalen don i ɲɛ bɛ fɛn sumalen b'a la n'a jiginna zero dugukɔrɔ ka tɛmɛ hakɛ kan n'a mana ni fɛn sera fo gilasili ma a b'i jeni k'i ja tasuma bɛ mɔgɔ jeni cogo min sumalen fana bɛ mɔgɔ jeni o cogo la awɔ tasuma bɛ jenini kɛ sumalen fana bɛ jenini kɛ hali sumaya bɛ sɛnɛkɛfɛn jeni naam في أيام donw na نحسات n'o ye den tere jugu ye لنذيقهم bari o ma hɛrɛ sɔrɔ o don in na don in ma jigin ni hɛrɛ ye ka tɛmɛ olu ma naam لنذيقهم yala tan o la nene عذاب الخزي maloya ka ɲankata la في الحياة ɲɛnamaya la الدنيا n'o kuntala ka surun وعذاب الآخرة walayi laara ka ɲankata أخزى o de maloya ka bɔ وهم olu لا ينصرون t'u dɛmɛ ko bali o ɲankata in ma amma samudakaw هديناهم an kɔni kun y'olu kan da ka sira jiru la فاستحبوا nka الأمى olu yɛrɛ de ye ɲɛfinya kanu على الهدى kana kan فأخذتهم الصاعقة sanbɛrɛn ka gɛlɛn y'u mina صاعقة العذاب ɲankata ka sanbɛrɛn gɛlɛn y'u mina alihuni n'o ye dɔgɔyaliba ye بما ni fɛn sababu ye كانوا n'u kɛra yakisibuna n'u bɔ baara ونجينا الذين anw ye mɔgɔw kisi آمنوا maa minnu limaniyara كانوا n'u kɛra يتقون u bɛ siran ala ɲɛ ويوم e ka don ta se نحشر أعداء الله don min n'an bɛ ala jugu fara ɲɔgɔn kan النار ka toro tasuma ma فهم alhala ma olu يوزعون u b'o fara ɲɔgɔn kan k'u jɔ ka ɲɔgɔn kɔnɔ حتى إذا fo ما, tuma min إذا ما n'u جاءوها nana a ma سيد سمعهم o kuma na o b'a ese k'a fɔ u bi cɛ k'a fɔ an ma nin kɛ de an y'a don ta di an ma don ta u tulow bi seereya عليهم u kan أبصارهم ani u ɲɛw وجلودهم ani naam وجلودهم ani u farikolo بما ni fɛn ye كانوا n'o kɛra yamaluna n'o b'o baara وقالوا u yɛrɛw kɔ لجلودهم u golow ma لما mun de kosɔn سعدتم ni aw seriyara علينا an kan قالوا u ko أنطقنا الله ala de anw lakuma الذي ala min أنطق كل شيء n'a ye fɛn bɛɛ lajɛlen lakuma وهو ale ala in خلقكم ale de ye aw da أول مرة siɲɛ fɔlɔfɔlɔ la وإليه ترجعون o bɛ aw segin ka da ale ala in de ma وما كنتم
aw mage تستطيعون nabi dogode أن يسعى سمعكم adlo ga shedia عليكم aw ga ولا أبصاركم wala nyen ولا جلودكم wala fargulu ولكن nga ظننتم aw ya bisgiyade أن الله ka fala لا يعلم كثيرا ati chamandon مما kamini fenye تعملون nabo bara وذلكم agaw ظنكم odi aw ga bisgiyaye الذي bisgiyami ظننتم na yo bisgiya بربكم na mai أرداكم o bisigiya nyi aw halaki وأصبحتم aw labana minal khasirina ma perdi londoy وإن يصبروا no sabalila فالنار tasma مثوى o ye sigiyɔrɔ de ye لهم u ye وإن يستعتبوا n'u ye segini ɲini وما هم o ma kɛ minal mu'tabina segili ka diɲɛ ni mɔgɔw do ye وقيدنا anw ye sababu kan gɛnli kɛ لهم kafir ninnu ye قرنا shetani tuguɲɔgɔnw na زينوا ما olu ye masirili kɛ لهم u ye ما fɛn na بين أيديهم min bɛ u ɲɛkɔrɔla la kɛnɛkanko minnu bɛ yen nɔ diɲɛ ko u y'o masiri u ɲɛkɔrɔ وما ani fɛn min خلفهم n'o bɛ u kɔfɛ وحق القول yan ka ta kuma wajibiyara عليهم u ka في أمم mantonw na قد خلت a b'a di n'o mantonw tɛmɛna من قولهم ka ko u ye من الجن kabini jinɛw la والإنس ani adamadenw na إنهم olu كانوا kɛra خاسرين pɛridilenw ye وقال الذين ko sɛri kɔni yɔrɔ la ko ni ala ye kojugu laɲini n'a ka jɔn ye ko a bɛ jɛɲɔgɔnjugu tuguɲɔgɔnjugu a b'olu bila i la i jɛɲɔgɔn bɛ kɛ maa jugu ye i ka kɔnsayiw olu bɛ kɛ maa jugu ye minnu kan k'i bilasira u b'i to cɔrɔ ka taa fɛ ni ala ye kunnangoya laɲini ni maa ye a bɛ a kɛ ten de a ko nka ni ala ye kunnandiya laɲini ni maa ye a b'i jɛɲɔgɔn kɛ maa ɲumanw ye maa sɛbɛnw olu de bɛ kɛ jɛɲɔgɔnw ye n'i ko k'i bɛ fili yɔrɔ min u b'i bilasira n'i ko k'i bɛ dimi yɔrɔ min u b'i lasabali n'i ko ko i se bɛ cɛnɛ yɔrɔ min u b'i latilen o ye ala ka kunnandiya de ye naam وقال الذين maaw ko كفروا maa minnu kafiriyara لا تسمعوا ko a kana mɛnni kɛ لهذا القرآن ni kuranɛ in ye والغوا a ka kɔrɔfɔ caya فيه kuranɛ in kalantola la لعلكم a dɔw la aw تغلبون ana se u la k'u yagalebu ولنذيقن الذين nin ye taamasiyɛn jugu ye dɛ kuranɛ kalantola i t'a fɛ ala ka kumakan ka mɛn sabu min bɛ ka kalan i t'o de fɛ o kosɔn i b'a fɛ ka mankan ci ala kana kɛ dɛ maa dama ni kuranɛ kɔni don kana kɔrɔfɔ kɛ kɔrɔ naam فلنذيقن الذين an bɛna maaw lanini كفروا maa minnu kafiriyara عذابا ya katala شديدا ni o ka gɛlɛn ولنجزينهم an bɛn'o sara أسوأ الذي fɛn lajuguman na كانوا n'o kɛra yamaluna n'o b'o baara ذلك o yankata in جزاء أعداء o de ye الله ala jugu sara ye النار tasuma ka baara sigili dɔ لهم دار الخلد duumali sobu ye فيها tasuma in kɔnɔna na جزاء sarala بما ni fɛn sababu ye كانوا n'o kɛra يجهدون n'o bɛ nakarili kɛ بآياتنا n'an ka ayaw ye وقال الذين maaw ko كفروا maa minnu kafiriyara ربنا ya amma أرنا الذين e ka danfɛn fila jira anw na أضلنا adallana danfɛn fila min ye aw lafili من الجن kabini jinɛw la والإنس ani adamadenw na نجعلهما an k'u kɛ تحت an أقدامنا sentigɛw kɔrɔ ليكونا ni ɲanama ko yɛrɛ jɔn de y'a se a ma adamadenw na kabila jinɛw la iblis bukala komi an mago sara ka ban solution t'o la bilen nka
minnu kɔni y'a se an ma nanu ye an k'u tereke an sen kɔrɔ kosɛbɛ liyakuna yalasa u na kɛ alasfalina majigilenw dɔ ye innal ladina ala ko maa minnu qalu minnu ko rabbuna an ma ye Allahu ye summa ka segin u tilenna o kan tatanazzalu almalaikatu minnu ko k'u ma ye ala ye la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammadu rasulullah maa minnu sɔnna o ma k'a fɔ ko ala kelen pe de bɛ batu ala kelen pe de bɛ min ɲɛna fɛ ala kelen pe de bɛ kisili kɛ ala kelen pe de bɛ gɛrɛsɛgɛli kɛ foyi tɛ foyi ye ni alahu tabaraka wa taala tɛ foyi tɛ se ka foyi kɛ ni alahu tabaraka wa taala tɛ ni o sabatira maa minnu dusukun na ala ka kelebantiya k'o siri i dusukun na k'o dafa i dusukun na 100% o tuma na o sɔrɔla ka tilen tawhidi in kan ni mun ye ni baaraw kɛli ye ala ye fɛn minnu kɛ farila ye k'olu kɛ a kɛcogo la naam tatanazzalu almalaikatu malikaw bɛ jigin jigin alayhim olu kan alla takhafu k'a fɔ a kana siran wala tahzanu a kana dimi wabshiru a ye nisɔndiya bil jannati ni arijɛnɛ ye allati arijɛnɛ min kuntum n'aw kɛra tuwaduna n'o b'a lahidu a la nahnu anw awliyaukum anw de aw besiribagaw ye fil hayati ɲɛnamaya la ad-dunya n'o ye ɲɛnamaya kuntala surun ye wa fil akhirati ani lahara la walakum ma fɛn bɛ aw ye fiha arijɛnɛ in kɔnɔna na tastahi anfusukum n'a niw bɛ o fɛ walakum ma fɛn bɛ aw ye fiha arijɛnɛ in na tad'una n'a b'o nata nuzulan donan fana la min ghafurin ka o yafa masayoro rahimi n'o hinɛ b'a ye wa man maa si ti yen nɔ asan min ka ɲi kawulan kumakan ye mimman arijɛnɛ in ala y'a makankutu ni a taamasen fo nka diɲɛ yɛrɛ la arijɛnɛ yɛrɛ yɛrɛ bɛ cogo min an tɛ se k'o dɔn ka se a dan na fɔlɔ fo an ka don a kɔnɔ de naam mimman oman a ko maa si tɛ yen nɔ asan n'o je ka ɲi kawulan kuma ye mimman ka tɛmɛ mɔgɔw kan da'a n'a ye wele da ilallah ka taa ala ka tawhidi ma wa amila salihan naam n'a ye baara ɲuman kɛ wa qala n'a ko innani i k'a dɔn ko ne minal muslimin n bɛ wuli silamɛw do ye wala tastawi hasana ومن أحسن قولا قيل نزلت هذه الآية في رسول الله صلى الله عليه وسلم دوكو كو آية جينا على كرا دلا على كنا واجي ده ما كيس بري على كرا ده مسي جماعة تلك الأوصاف ناو ما كنتو فرناوكا بري ويل ده باو كتالما إيكادو كفو أقسام تلما يرودو ويل دبا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ها ويا قوم أجيبوا داعي الله دعا إلى الله أجيبوا داعي الله ما على ويل كلام يامريا وكويل دكتالا ما كتلا كجون يامريا كوكا ويل كلا كويل لامنا voilà o kuma welele kelaw ye jonni jonni welele kelaw u sigirɔmaw ka ca faminhum da'una ila Allah bitawhid qawlan a ko maa dɔw bɛ yen olu bɛ weleli kɛ ka da Ala ma ni tawhidi ye sunna min ahli sunnati wal jamaa minnu ta bɛ jate an bɛ kuma n'o de ye ahlu sunnati wal jamaa ulu ka welele kɛla ka taa tawhidi ma o ye jonni jonni ye de kal ash'ari wal maturidi komi ash'ari ka ani maturidi ka ash'ari ka mbaw hakili jigin muntadal aslaini
nya karandew la su u ka do amuntara ngono mado na ay sera gayo ay muntara le aslaini angum ba fi ka angum ba fi ka aka fam dron ashariya ajoro bi chiko jumay jiye kono ashariya ka aqida abi chiko jumay de la ashariya ka aqida le de al sunnati wal jamaati be minga o de obe bibi na obwe ubomarle ni kuma ni kumalangolon foye nga chere la ubela jelenye e takriru ke ka sabati ka fo be tawhidi minga tawhidi chere la silama ka hakila de bari ka sawge ni nawawi ani ibn hajar al-asqalani ani al-bayhaqi Bukhari restaurant ba pela jelengu ya sharia de mama e Bukhari shara ani muslim shara ba chama be a sharia de wala o sharia inde bayhaqi fana gu ya sharia de nawawi nunu be a sharia de o koson e ya jira ka foko kalandew nyen na famin kenni ash'ari yow ka doni ko dandala ko osiraka ko ashariya hakila min don tiere la silamaw de don salibi ke u kofe la de libi ke nu yi ne bi ga ni mi fo ni e wabiya fancha manga hakila yi je kono yam chama modiga maminum ti ashariya yi we ay te maturdiya fana tasra do sunna ka tasra do tawhid la akmana ikado ka foko min farla nunga way wahabiya ko hakilay no de salafisi goni korle ngume min gani al sunnati wal jamaa sunna mo ka tasra min tawhid la ya sharadi wala ma shara chuga min do tariqut tafwid ka ko di alama alaga mo ngut nunu ka bela jilen sabat lento adoni haqiqa ko seg nga dalama arama dembe fendo ni ka arama denya doni hakede o de fana nyinne mbi fi iba to di alama ashari ka hakilay o de wa sifatun nunna alaga mo ngutul fulo site ni hakilaga foyta bo fana oye welele kala do e wa fi'lan ma do be mo wele kata alama ni baraire kiga samara do isena kampamuruta kata jihadu ke do be mo wele kata alama ni oye do fana mo wele kata alama ni udabarai dabara ani bamru nam wele dabaw be kata alama bil ahkami ash-shar'iyya ni yakiruye ne sharagange بمعنى في المسائل الفقهية والفروع الدينية موضوع بي ولوب مويلة كدالما ني كيروي من يشارك كيروي أو عن فقه أصول الفقه نانيوناو كم نافو نيما ناني المامي أو حنفي أبو حنيفة المامي مالكي ما الإمام الشافعي الإمام الحنبلي نعم الإمام ما هو هقولي الإمام الناني بلا جلين كرامو جوني الإمام مالك وبكرامو ده هل من كقراء أكلنا بقوله إمام دار الهجرة لا يفتى ومالك بالمدينة ما تكون فندي كمالك تو مدينة بسنا ما كلمي ويالي مالكين دي نعم من على قدمهم نعم ومنهم داعون إلى الله اللي منهم بيقولوا سنتيجا ومنهم داعون إلى الله تعالى أكو ما دوبي أو أبي ما ويلي كدرو علامة على من قصي كرداليدو ni hijabu kurdaliye min kelembe dusukunga limushaharati Allah bil uyubi ko dogolen domba foka o tasira jiraila o yusro chogo mi foko jiraila o alaga belebelen nunye alaga awliya Allah alakira ko uludema ko idha ru'u zikra Allah
ni u ye bɛɛ hakili bɛ jigin Ala la ni i u ye bɛɛ hakili bɛ jigin Ala la Ala kɛra y'o fɔ a ka hadisi cayalen n caman na olu ye weledabaw ye ka taa Ala ma o de kosɔn waati caman an b'a fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ ko olu ka taasira tɛ a b'a kuma caman ɲɛ koyi olu mako tɛ k'a fɔ karisa na ayi o tɛ ka taasira yɛrɛ olu bɛ maaw kan n'a ye ka taa Ala ma ni u ka lahalayaw de ye mɔgɔ o mɔgɔ ni tugura Seku Amadu kɔ e yɛrɛ de wulila ka taa baga a ma maa si wele dɛ o tuma na silamɛya sariya yɛrɛ kɔnɔ hali ni a y'a sɔrɔ e bɛ taabolo min na ni e yɛrɛ bolo o tɔ ninnu si ma ɲi ka taabolo neni o sariti ye de n'a tigi bɛ ka wele k'i ka taa taabolo in ma nka maa min mako t'i la a tigi k'i wele ka taa ka taabolo ma a ka sira yɛrɛ t'i fɛ yɛrɛ e bɛ baga o ma ko nin cogo di o tɛ kɛ o kosɔn Seku Amadu la a ma maa si wele i y'a faamu minnu tugura ko a ko cogo di a ko ma wa in lam tu'minu liya fa'taziluni a y'o de f'u ye wa in lam tu'minu liya fa'taziluni n'a ma danna a ye cari na ne ma wele ne ma si wele n'a ma danna bɛ a ye yan bila a ye cari na an bɛ baga ma mun na ne ko ye fɛn fɔ ale ma ni Ala min minɛ n'a ye yɔrɔ bɛ a dɔn k'a fɔ i ti maa ɲuman de ye sanastadrijuhum Ala ko a bɛ kafiri minnu maa ta tiɲɛnen minnu kɔnɔ n'u ka kɛwale jugu ye i farila olu de kan e tɛ maa min wele a ma fɛn f'i ma i t'a dɔn yɛrɛ a t'i dɔn i bɛ baga ale ma ka ne ni mun na wala ka dɔgɔya mun na o tɛ Ala ko ye naam بحيث يكون دائما في حضرة الله ako olu bi kɛ maaw ye waati bɛɛ lajɛlen na o ni Ala dɔn ليس في قلبه Ala ko foyi t'u kunna ni Ala ko tɛ قد جمدوا وأضرابهم naam ko Sheikh Junaid o n'a ɲɔgɔnnaw min as-sufiyati al-haqiqa minnu ye u yɛrɛw sanuya ka manamana ko to yen nɔ ka u dulon Allahu tabaraka wa taala la nka Ala kɛra ka sira fɛ kɔni sallallahu alaihi wasallam u bɛ min gɛlɛya Ala kɛra ka sira fɛ u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen b'o de gɛlɛya fɛn fɛn mana na min ni Ala kɛra kan tɛ kelen ye abada i tɛ o si y'o kan ɲininkali kɛ a la n'i y'o ye dɔrɔn ɲininkali kɛ naam wele daba dɔ bɛ yen nɔ o bɛ wele da ka taa Ala min ka seko dalen don bil ilam le ladɔnniyali biada il faraid ni fardaw dili ye seli waati sera seli fana sera lagasara sera fitiri sera olu bɛ weleli kɛ komi n'a fɔ seli wele la jɔyɔrɔba b'olu fana ye Ala fɛ yen nɔ maa ma n'i kɛra seli welela ye ni Ala ka diɲɛ ye e nin yɔrɔ Allahu tabaraka wa taala bolo o ye arijɛnɛ ye seli welela nin yɔrɔ ye arijana de ye tuma dɔ la Ala bɛ maziya dɔ kɛ seli welela ye hali ti toli i ka kaburu kɔnɔ Ala b'o bonya kɛ ye o tɛ sɔrɔ baara caman na dɛ naam nin tila ninnu nin bɛɛ farala ɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn kan Alakira la sallallahu alayhi wa sallam a carinjarinen bɛ a ka sahabaw la o kɔfɛ a yɛlɛmana olu kɔfɛ ka na dɔɔni dɔɔni awa toujours a ko bɛ senna a mɔgɔw bɛ yen nɔ fo ka taa se alikiyama jo dɔ ma a ko an ko a ti ko tigɛ mun na bari a nana hadisi kɔrɔtalen na a ko jamakulu tɛ wuli kabini ne ka mantonw na olu bangalen bɛ tiɲɛ kan maa t'u tɔɔrɔ maa min y'u fɔnkɔɲɔgɔnya fo Ala ka kow kana ka sɔrɔ olu b'o cogo la naam Ala ka ko bina ka sɔrɔ olu b'o cogo la naam wala tasawira hasanatu ɲuman ti kaɲa wala sayyi'atu wala juguma ittifa i ka juguma ɲɔni allati ni fɛn ye hiya o fɛn asan n'o de ka ɲi wa idha allazi i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ min
الذي تاسر مغو عداوة يجويا بي بينك إيشي وبينهم أني أوشي أنه أبيكم هنا بوتي لامو ولي ما سرندو حميم إكانو نيون جرنجرنندو وما يلقاها دما سيكي غوينينا الذين فمؤمنون صبروا نيو سواليلا ما يلقاها ودما سيكي غوينينا إلا ذو حزن فني روتيغدي عظيم نوغابون ما يظنك نزغ tiɲɛ la ala bi ka walanda do jiranna ka bilasirali do kɛ an ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o ka ɲi dɛ fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye wele daba ka kibaruya fɔlen kɔ a ye mun de cogo a la a ko wa amila salihan e min kɛra wele daba ye i ye de ka ɲuman kɛ dɛ non a y'a kɛ tan e yɛrɛ t'a kɛ wala kana ne yɛrɛ lajɛ dɛ kana ne yɛrɛ filɛ o t'a ɲɛ dɛ o t'a ɲɛ ni fɛn min bɔra dusukun na dusukun bɛ o kunbɛn pour wajuli yɛrɛ ka minɛ a k'a sɔrɔ a taara dusukun de la ni min taara dusukun na a ka ca la dusukun bɛ o kunbɛn ala y'a jira n na tuguni ko ɲuman ni juguman man kan fɛn ɲuman ni juguman bɛɛ b'a dɔn différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko i ka ɲuman kɛ ka juguman ɲini ni juguman kɛr'i la i ka n'i ta juru sara ni juguman ye i b'a sara ni ɲuman ye i bɛ taa sɔrɔ juguya bɛ min bolo ka sɔrɔ i ma ale fana bolo juguya de b'e bolo ka taa ale ma nka ne min yɛrɛ bila a fɛ a ka juguya in bɛ falen ka kɛ kanu ye o caman kɛra caman nana alakira ma sallallahu alaihi wa sallam don nana alakira ma alakira y'a sɔn k'a sɔn k'a sɔn a ko Muhamadu ne bɛ ne ma dɔn min maa si tun tɛ dugukolo kɔ kan min kɔnnen bɛ kana ma ka tɛmɛ i kan nka bi bi in na n bɛ e de fɛ ka tɛmɛ dugukolo kan mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan ni sɔnni jubilat nufusu ala hubbi man ahsana ilayha wa bughdi man asaa ilayha ku niw dara fɛn kanu kan n'o ye ɲumanya kɛ ye fɛn kɔni kan min ye juguman kɛ ye naam وإما ينزغنك نزغ ko caman tɛ ni faamu dɛ maa caman bɛ yen n'i ye ɲuman kɛ olu ye u bɛ ɲuman k'i ye nka n'i ye juguman k'u la wa u tɛ yafa u tɛ pardonner musala t'a la o man ɲi min ka ɲi o yafa de naam wa imma yanzaghannaka nazghun imma cin galamani ciɲɛni من الشيطان kabini cɛdane la ويستعيذ singa tanga ɲini بالله ni ala ye إنه i k'a dɔn Alahu Taala ye هو ale tigitigi السميع ale de ye mɛnnikɛla ye العليم ale de ye dɔnnikɛla ye من آيات الليل su bɛ wuli ala ka se ba dalilu dɔ ye والنهار ani tile والشمس ani tileden والقمر ani kalo لا تسجدوا adamadenw a kana sujudi bi للشمس tile sabu aw de ka fisa ni tile ولا للقمر a kana sujudi bi kalo ye واسجدوا a ye sujudi bi لله Allahu ye الذي Allahu min خلقهن n'a y'u da إن كنتم n'aw kɛra يرتابون n'a b'a kelen batu walladhina malika minnu عند ربك n'o b'i maro يسبحون olu bɛ sirali kɛ له Allahu Taala ye ni بالليل sufɛla ye والنهار ani tilefɛla ye وهم alahala ma olu لا يسأمون u tɛ nɛgɛ bɔ ومن آياته a bɛ wele ala ka sebaya dalilu dɔ ye أنك k'a fɔ e ترى الأرض e bɛ dugumakolo ye خاشعة a jalen falenfɛn t'a la وإذا أنزلنا الماء tuma min n'a ye ji jigin عليها a kan اهتزت a bɛ lamaga وربت a bɛ funu إن الذي masa min أحياها n'a ye dugukolo ɲɛnamaya لمحيي الموتى walayi o de ye su ɲɛnamayalibaga ye إنه i k'a dɔn ko ale masa in قدير se b'a dɔn على كل شيء fɛn bɛɛ lajɛlen kan إن الذين
nam إن الذين ma'aminu يلحدون n'olu b'u cɛ في آياتنا an ka ayaw la ni nkalontigɛli a ilhadu kɛ kuranɛ la yamiluna anil istiqamati fi dini wa yati'anuna fi ayatina bitahrifi wal-lagwi wal-kadhib maa minnu bɛ anw ka ayaw kan tɔrɔ min ka k'u sago ye لا يخفون u ti dogo alena na أفمن kurana tafsirila bɛɛ lajɛlen mana kurana tafsiri ba kitabu la tafsiru ka ca de tafsiru ka ca nka minnu ye tiɲɛtigiw ye i b'a sɔrɔ olu ka tafsiru bɛ ka surun ɲɔgɔn na minnu b'a tafsiri ni bisawtiya kan ye o minnu b'a tafsiri ni kitabatu ye o i b'a sɔrɔ minnu ye tiɲɛtigiw ye olu ka surun ɲɔgɔn na nka ni e taara i ta don a la ka taa mɔgɔ dɔw kɔrɔma tigɛ k'olu sori kuranɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ olu ni kuranɛ ka tafsiri in tɛ hali fankelen fɛ o ye min bɛ e kɔnɔ dɔrɔn i bɛ ka kuranɛ ala ka kuranɛ a y'a yɛlɛma ka kɛ o de ye o ye kafiriya de ye awɔ ka kuranɛ a y'a yɛlɛma ka kɛ fɛn ye min tɛ a ye kafiriya don ala ko k'u tigi tɛ don ale la. Nam أفمن ya ala mɔgɔ min يلقى n'o b'o tigilama في fili النار tasuma la خير o de ka fisa wa أم من wala mɔgɔ de ka fisa يأتي mɔgɔ min bɛna آمنا a ba sigilen يوم القيامة kiyama jodon na اعملوا imaluma ما a ye fɛn baara شئتم n'o y'aw ja إنه i ka dɔn Allahu Ta'ala بصير yeli b'a dɔn بما ni fɛn ye ta'maluna nabo baara إن الذين maa minnu كفروا n'olu kafiriyara بالذكر ni kuranɛ ye n'o ye ni kofɔli ye n'o ye kuranɛ ye لما tuma min جاءهم ni kofɔli nana o ma وإنه i k'a dɔn kuranɛ ye كتاب kitabu dɔ عزيز a tangalen dɔ لا يأتي a لباطل garantilen don azizun kɔrɔ de ye a garantilen don badala tinama من بين يديه a ɲɛkorila la ni nana n'a ye an b'a sagi ma ولا من خلفه wala ko an fan fɛ ni k'i b'a fara kan an b'a bɔ a la تنزيل jiginin dɔ من حكيم ka bɔ masakiri bɛnnen de yɔrɔ حميد n'o ye masa tanunen ɲɛ a ka baara bɛɛ lajɛlen na ما يقال o tɛ foyi fo لك e ma fɔ lamini man nkalontigɛli la إلا ما fo fɛn ɲɔgɔnna de قد قيل n'o y'o ɲɔgɔnnaw fɔ للرسل kiraw ma من قبلك ka ko e nali ye إن ربك e ma لذو مغفرة walayi ale yafa dunke de ذو عقاب ani yankata dunke أليم min tɔɔrɔ ka bɔ ولو جعلناه n'an kun ye kuranɛ zikirun kɛ قرآنا kalanfɛn ye أعجميا n'o ye ajamikan ye n'o ye a kan fanbali ye o لقالوا kun b'a fɔ لولا فصلت آياته na koli ka ayaw faranfasiya أعجمي ya ala faranfin وعربي an nabi ɲuman arabu kan fanbali ani arabu kan nabi ɲuman arabu قل e k'a fɔ o ma هو kuranɛ in هدى kana don للذين maaw ye آمنوا maa minnu limaniyara شفاء ani fura don والذين maa minnu لا يؤمنون n'olu tɛ limaniya وقر fɛn kolo girima de sɔrilen bɛ في آذانهم olu tulodungew la وهو kuranɛ in yɛrɛ أمن fiɲɛ don عليهم olu maaw tɛ a tiɲɛ ye fiyewu أولئك o tigilamaw ينادون u b'olu wele dɛ من مكان ka bɔ yɔrɔ la bayidi n'o ka jan ولقد n'i bɛ maa wele yɔrɔ jan na u bɛ wele ten de ولقد آتينا والله بعد أن توريت كتاب موسى ما واختلف وينيغون فنيغون على ولولا كلمة ni kelema de kunte سبقت ni o kelema in kona من ربك ka bɔ e mayɔrɔ لقضي wallahi o kun bɛ kiiri tigɛ بينهم o ni ɲɔgɔn cɛ إنهم
ngalontigila nunu لفي شك u bɛ siga de la منه kamina la مريب n'o bɛ maa kɛ siga la ka taa fɛ من mɔgɔ min عمل صالحا n'o ye baara ɲuman kɛ فلنفسه o b'a k'a yɛrɛ de ye ومن mɔgɔ min أساء n'o ye juguman kɛ فعليها a b'a k'a yɛrɛ de kan وما ربك e maa ma kɛ بظلام donyonikɛla ye للعبيد jɔnw ma إليه يرد علم الصالح ala tɛ jɔn tɔɲɔ de ayi inna allaha la yadlimu misqala dharratin yuraddu ilmu saadi u bɛ sanga dɔɔni segin إليه ka da allahu taala de ma وما wa ma takhruju nin yɔrɔ la n'i bɛ kalan daminɛ nin hijibu in na n'i ko a'udhu billahi minash shaitani rajim an ɲininen bɛ i fɛ i k'a fɔ bisimilahi rahmani rahim o la i b'a fɔ ko ilayhi yuraddu ilmu saa bari shaitani cɛni n'i ko a'udhu billahi minash shaitani rajim ilayhi yuraddu saa ko y'ale ko ye a b'a fɔ ko sanga doni bɛ se ka na ale de ma dɛ bari damire bɛ segin ka dɔrɔn tɔgɔ min ka surun damire la arabu ka laadala damire bɛ segin ka dɔrɔn o de ma n'a dun kɛra ten ale tɔgɔ de bɛ surunya o kosɔn i ka bisimilahi fɔ yan o de ka ɲi naam وما تخرج من wama takhruju min thamaratin jiriden foyi ti bɔ من ka أكمامها bɔ a faraw kɔnɔ وما تحمل wama tahmilu min unsa musoman si tɛ kɔnɔ ta ولا تدع musoman si tɛ jigin إلا fo ni بعلمه ala ka dɔn de ويوم nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni ala ka dɔn de kɔnɔ taaraw kɔnɔ jiginnaw i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ bɛ kɛ ni ala ka dɔn de nam ويوم i ka dɔn tagsi يناديهم ni ala b'u wele أين شركائي ne jiɲɔgɔn bɛ min قالوا u ko آذناك yala anw de ye ladunya wa an y'a f'i ye ko jiɲɛ b'i la wa ما من شهيد seede b'a tɛ منا kabini anw na وضل ما k'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔna yan nɔ na aw ka boli maaw neninaw bɛ ala nin yan nɔ aw bɛna aw jɔ ko yala anw y'a f'i ye ko diɲɛ b'i la wa ko tiɲɛ n'o bolo de وضل ما fɛn tununa عنهم k'a bɔ jobatolaw ma كانوا ni jobatolaw kɛra يدعون i bɛ ko min bato من قبل ka kɔnɔnu ɲɛ ظنوا ما wadannu jobatolaw yɛrɛ y'a danganiya ما من ميت ko bɔliyɔrɔ tɛ لهم u bolo لا يسأم الإنسان adamaden ti nɛgɛ bɔ من دعاء الخير kabini hɛrɛ ka weleli ala fɛ ala muso nafolo muso kɛnɛya hɛrɛ di ma kisi di ma tanga di ma den di ma muso ɲuman di ma n ka kow ɲan bolo sini kɛnɛya di ma adamaden bɛ dugawu kɛ waati bɛɛ lajɛlen na nɛgɛ ti bɔ a la ويمسه سر nka ni juguman ye adamaden magaya lamaga komi n'a fɔ nafolo banna a bolo wala fantan wala ko gɛlɛn dɔ y'a sɔrɔ فيعوز jigitigi b'a don قانوط jigiwaro b'a don a jigi bɛ kari a bɛ découragé أذقناهم a jigi bɛ kari a bɛ découragé wala in adaqna wallahi n'an ye adamaden lanini رحمة hinɛ la منا ka b'an yɔrɔ من بعد ضراء tɔɔrɔ tɛmɛnen ko مسته n'o tora n ye adamaden magali ɲɔgɔn ya لأقولن a b'a fɔ هذا nin لي nin de ye ne ta ye وما أظن ne ساعة yɛrɛ tɛ alikiyama sanga bisigiya قائمة jobaga ye ولئن رجعت wallahi hali n'u ye ne segin إلى ربي kana mama إن للحسنى i k'a dɔn ɲuman bɛ لي ne عنده alahu taala yɔrɔ ولننبئن الذين wallahi fo an ka maaw kibaruya كفروا maa minnu kafiriyara بما nam بما ni fɛn ye عملوا n'o ye o baara ولنذيقنهم an bɛn'o lanini من عذاب kabini yan ka taa la غليظ n'o ye kolokagiri وإذا أنعمنا n'an ye nɛɛmali kɛ على الإنسان adamaden kan أعرض
adamaden b'i kodi ka bɔ barikada ma ونعى a b'i yɔrɔma janya بجانبه n'a kɛrɛ yɔrɔbonya kama وإذا مسه u ye الشر kojugu y'a maga فذو دعاء duwawu dunke do فريد n'o ka ca قل e k'a fɔ أرأيتم a ye kibaruya كان ni kuranna in kɛra من عند الله ko a bɔra ala de yɔrɔ ثم ka segin كفرتم ni aw kafiriyara به ni kuranna ye من maa si ti yen nɔ أضل ni o fililen dɔ ممن ka tɛmɛ mɔgɔ kan هو o tigilama في شقاق n'o bɛ fɔnkɔɲɔgɔnya la بعيد n'a yɔrɔ ka jan tiɲɛ na نريهم آياتنا wajibi an bɛna an ka sebaya dalilu jira u la الآفاق fanw na وفي aqdari أنفسهم samawati wal ard an bɛna an ka sebaya dalilu jira adamadenw na fanw na وفي sankolow أنفسهم dugumakolow dolow falenfɛnw jiriw kuluw a kabako caman de bɛ nin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na adamaden ye bari ɲɛ b'a la olu bɛɛ lajɛlen jɔda de ka bɔn adamaden ka ɲɛnamaya la n'i ye kulu lajɛ i b'a sɔrɔ ale jɔda ka bɔn adamaden ka ɲɛnamaya la funteni min n'a bɛ kɛ sababu ye k'aw sama ani kabako min ni adamaden ka ɲɛnamaya dulon n'a ye o caman de bɛ kulu la nabiyulahi musa alayhi salam n'i y'ale jateminɛ tuma min ni u mako jɔra ji la a ye jumɛn in de gosi a ye fara de gosi fara in gosilen n ko ji sira 12 o de bɔra fara in na musa ye fara de gosi ji sira 12 de bɔra fara in na kelen filanan tuguni tuma min ni firawuna kun bɛ na ku musaw nɔ u taatɔ la musa ye mun kɛ a ye baji de gosi ni o bere kelen ye ji siraw caman baden ye wala ji sira kulu sira gwelenkan sira o 12 tilala ka bɔ ji kan fara gosira a kɛra ji ye ji gosira a kɛra dugumala ye o ye kabako de ye kabako caman de bɛ nin fɛn ninnu na an kɛrɛfɛ an ka ɲɛnamaya dulonnen bɛ ninnu ye u bɛ n'u ka jɔda dɔn adamaden ka ɲɛnamaya la kulu ninnu b'u jɔda u ka jɔda kɛ ji samani kabasɛn bɛ ji min sama ka bɔ bajiw la funteni min bɛ u dɛmɛ o la jiriw ni kuluw jɔda b'o la ni ala ka sebaya ye naam وفي أنفسهم ani kabako caman de bɛ adamadenw yɛrɛw la bari adamaden filɛ nin ye atahsibu annaka jurumun sa'irun wa fika anta wal alamul ajma'u adamaden b'a miiri ko ale ka dɔgɔ nka diɲɛ bɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan adamaden na adamaden ka yele adamaden jɔcogo adamaden ka filɛlicogo dɔw ye misaliya ta diɲɛ yɛrɛ sigilen bɛ cogo min k'a bɛɛ lajɛlen misaliya di adamaden na o kumana adamaden tɛ fɛn fitinin ye ala bolo dɛ ale de ye khalifatullahi fi ardihi naam حتى يتبين fa bɛ laban ka banga لهم o ye أنهم bil ayatil kawniyati wal ayatil imaniya أنهم aya fila ye ayatil kawniya ere ɲɛ bɛ danfɛn minɛ i kɛrɛfɛ ere ɲɛ bɛ awa ala ka sebaya ko minnu na n'i ye u jateminɛ i b'a sɔrɔ se bɛ ala ye naam أنهم k'a fɔ Allah k'a fɔ kuranna الحق ale de ye tiɲɛ ye min jiginna ka baara rɔ أو لم يكف yala aw alam yakifi yala ma wasa wa بربك ni ma ye أنه k'a fɔ i ma شهيد seede do على كل شيء fɛn bɛɛ lajɛlen kan على i ti wasa e ka tiɲɛ fɔ la k'a fɔ e ma naam sebaa do fɛn bɛɛ lajɛlen kan o bɛ wasa o naam ألا tiɲɛ do إنهم olu في مرية u bɛ siga de la من لقاء ربهم kabini ma ka bɛnɲɔgɔnya la ألا tiɲɛ dɔn إنه i k'a dɔn i ma محيط dɔn ni la melekeba do بكل شيء ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye walima muhitun la melekeba do ni fɛn bɛɛ